Nyeta jakan sofle baga ni akanu baga bela jelen ka fu ka wale nyimandon au bisimna nyeta ka kunafuni bloma kukum konna na bamanakana ka ben bi tenen doya mazuru kada kalu kile muga ani shigi hijra bakere kemenani ani binan ni sabaduna aka bi kunafuni bakruba ufleni anga ministri nyama Dr. Shogel Kukala Maiga defu nyogondan hukum konna na aleye ugwelechi biso madaina walasa miye yelema munu kan ka don jamana yɛrɛ taabolo la ani kalafili kow la min ye ɲɔgɔnyew ye olu kɔni bɛna daminɛ sini ɲɛla sɔnna ma an man to yen ka taa Afrique du Sud jamana kan a yirala k'a fɔ min ye funankɛni 21 ye olu kɔni tanyana ɲɔgɔn fɛ u bɔlen su fɛ bariso dɔ la ina fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na an ka ministre ɲɛma Dr. Shogel Kukala Maiga ka fara an ka duguma kalan ministre fo ka taa se sanfɛ kalan yɛrɛ ministre ma ni maa saba jɛra bi sɔgɔmada in na min ye ekɔlidenw ka ɲɔgɔndan min bɛ yen nɔ ni bɛɛ b'a dɔn defu la o kɔni o gwɛlɛ ci bi min kɔni an yɛrɛ ka ministre ɲɛma ye Dr. Shogel Kukala Maiga a y'i to nin kɛnɛ in kɔni kan ka l'école-maître ani fɛn bolo bɛ Mali yɛrɛ kalanko la ka u bɛɛ fo wa a y'a ɲini min ye ekɔliden masina ninnu fana fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan walasa doni min dalen bɔ u kun wa se ka ta ka bɔ u yɛrɛ kunna cogo min na doni a natɔlaw la teniyata tɔgɔ la Abdu Watara ani Musa Jalo u seginna ni min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ kalo kɔnɔntɔn kalan tɛmɛlen kɔfɛ sanji kɔrɔ sumaya la ka se kalaya ma kilasi kɔnɔntɔnna maaw olu ka ɲɔgɔndan laban o daminɛna bi tɛnɛ n'o bɛnna juin kalo tile 27 ma san 2022 Mali ministre ɲɛma Dr. Shogel Kukala Maiga a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin maaw ma Mamadu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalan yɛrɛ ɲɛtaa la an ka jamana kɔnɔ n nana kuma minnu fɔ bi o ye ka message baw de passer président de la transition tɔgɔ la le colonel Assimi Goïta ani gouvernement bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ denmisɛnninw minnu bɛ DEF passer bi ko Mali bɛɛ bɛ k'u lajɛ bi gouvernement nana ministre 4 de nana ni premier ministre k'u fo k'u encourager k'a f'u ye ko Mali avenir o ye olu de ye u kan k'i jija u ka passer ministre 4 nana ni premier ministre mais région kɔnɔ ministre bɛɛ taara Mali région bɛɛ la bi région bɛɛ la à 8 heures ka fo Kidal maintenant ka fo Kayi les ministres sont en train d'ouvrir les enveloppes pour les examens san caman o ma deli ka kɛ o ka bɔ Kidal maintenant ka Gao ka taa fo Kayi examen ka kɛ tile kelen kɔnɔ gouvernement membre ka se yɔrɔ bɛɛ la o ye tamasiyɛn dɔ ye o b'a yira ko Mali bɛɛ ka a yɛrɛ ta Mali bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan l'unité nationale la souveraineté de l'état malien état malien gouvernement ka fanga ka jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la o de bɛ yira ka message wɛrɛ fɔ ka adresser l'école karamɔgɔw la k'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que u ye cɛsiri min kɛ pour que examen ka se ka kɛ à temps a mɛnna o ma kɛ Mali la administration scolaire ministre n'a ka collaborateur bɛɛ a ka cabinet DECABU l'école karamɔgɔ ani surveillant n y'a f'u ye yan olu de examen ka réussi a bɛ ça dépend mɔgɔ fila la minnu bɛ examen kɛ ani minnu bɛ surveillance kɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ an bɛna cadre ɲuman sɔrɔ o cadre ninnu de bɛna Mali jɔ sini ne n'o message de fɔ président tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la Mali peuple bɛɛ tɔgɔ la
Dr Sogel Kukala Maiga ministre ɲɛma a ye welekan bila ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka I jɔyɔrɔ fin min bɛ kɛ sababu ye Mali kura bɛ se ka jɔ min ye kalandenw ye olu ka u jija ka kalan kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan o na kɛ sababu ye u ka siniɲɛsigi ani jamana siniɲɛsigi o na sabati hakilisigi ni basigi kɔnɔ k'a yira pour que ka Mali kura jɔ bɛɛ kan k'i ka baara kɛ sɔrɔdasiw bɛɛ kɛlɛ la école karamɔgɔw kan ka kalan kɛ écoledenw kan ka kalan kɛ k'u ka examen passé sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛ kɛ jagokɛlaw ka jago kɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ o de ye Mali kura fondation an b'o k'o de poser pour que transition in bɛ ban don min na maliyɛn bɛɛ i l'école karamɔgɔw i administration i écoledenw i sɔrɔdasiw i sɛnɛkɛlaw i bagamaraw i alimamiw maliyɛnw bɛɛ ka se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la transition ɲɛmɔgɔw u y'u seko kɛ ka Mali lataaɲɛ kalanko minisiri ni kɛnɛ kan a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin maaw ma maa ma de cɛsirilen no kalan yɛrɛ ɲɛtaa la a tilala k'a yira k'a fɔ ɲina ɲɔgɔndan laban minnu bɛ yen n'a bɛ ka kɛ o bɛ jamana ɲɛmaaw ka ŋaniya ɲumanya yira ka ɲɛsin kalan ɲɛtaa ma an ka jamana kɔnɔ ministre ɲɛmaa ye enveloppe dayɛlɛ an nisɔndiyalen don mais région kɔnɔnaw na a y'a fɔ cogo min na n'i b'a ta Kidal fo Kayi ministre kelen kelen b'a bɛɛ la yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen fila bɛ yen pour que u fana ka se ka lancement kɛ a waati kelen na 8h pile y'a sɔrɔ écoleden fɛn o fɛn ye candidat ye den fila a bɛɛ y'a daminɛ donc an bɛ Ala tanu n'u ye donc an ye welewelekan min fana bila ka taa an ko k'an bɛ barika da école karamɔgɔw ye parce que olu ka sabali o de y'a to ni kalan sera ka kɛ fo ka s'a dan na an bɛ barika da écoleden somɔgɔw ye an bɛ barika da fɛn o fɛn école baarakɛlaw yɛrɛ directeur fɛn o fɛn bɛ an ka cabinet kɔnɔ ani gouvernement membre bɛɛ parce que école ko ministère de l'éducation kelen kunko tɛ jamana bɛɛ de kunko don donc mɔgɔ si tɛ yen nɔ i jɔyɔrɔ chef de quartier autorité administrative traditionnelle religieuse locale mɔgɔ si tɛ yen min b'i sen don nin ko in na pour que kalan ka se ka taa ɲɛ parce que an y'a fɔ écoledenw ye fɛn min ye nanbara min bɛ kɛ école ko la n'an b'a fɔ a ma fraude o fuite de sujet o faux sujet o vraiment a ka dabila alhamdulillah kunu tile a sumayara an bolo n'i y'a comparer salon t'a la ministre ɲɛmaa kɛlen kɔ ka baara yɛrɛ daminɛ n'o ye DEF yɛrɛ ye ɲɔgɔndan baaraw ye a ye wulikajɔ kɛ Sogoninko lakɔliso yɛrɛ kɔnɔna la cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaa colonel Asimi Goyita a ye jibondon minnu jɔ ka di lakɔlisow ma ministre ɲɛmaa taara I ɲɛ da o kan Ala ka hakilisigi la sabati denmisɛnninw yɔrɔ ka ɲɔgɔndan laban in ka don u gɛrɛsɛgɛ la halisa ani an ka ministre ɲɛmaa Dr Sogel Kukala Maiga an bɛ to ɲɔgɔn bolo sibiri tɛmɛnen ɲɔgɔn ye soba min bɛ Bamakɔ ni o ye CICB ye min ye fond climat projet ye sa Dr Sogel Kukala Maiga ale kɔni ye o baara daminɛw waliya bawo ni kɛnɛ kofɔlen in kɔni denfaya kun bɛ Dr Sogel Kukala Maiga bolo nin kɛnɛ in kɔni kɔnɔna na min kɔni ye bɛnkanw ye ani bolonɔbila sɛbɛnw ye ka ɲɛsin projet fond climat ma o kɔni waliyara an ka jɛ ka Ali Kulubali lamɛn ale ɲinini minnu kɛ a ko la Mali kunkanko kibariyaw la baara minnu bɛ yen n'u kan ka bila sen kan yaasa waati yɛlɛma minnu bɛ faso Mali kɔnɔ ka se ka u kɔni kɛlɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ sibiri tɛmɛlen fɛn min ye Mali ministre ɲɛmaa Dr Sogel Kukala Maiga ko a ye o baaraw kɔni nu don fɛn min ye Bamakɔ yɛrɛ lajɛra soba min bɛ yen ni u b'a wele ko CICB o kɔni kɔnɔna na ni ministre dɔwɛrɛ tun bɛ yen n'u ye Moribo Kɛnɛ ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'ale ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye togodaw lakanani ani fo ka taa se fɛn min ye sɔrɔ yiriwali ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli kɔni ma ani u sinsinli kɔni ma a jirala k'a fɔ ni ye faso Mali yɛrɛ jateminɛ bi hin'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bi a kan ka kɛɲɛ ni fɛn min ye waati yɛlɛma ko kɔni ye o de hokumu kɔnɔna na sa Mali gouvernement yaasa ka se k'o kɔni kɛlɛ u ye wulikajɔ kɛ ka baara dama dama ka se k'o kɔni bila sen kan ka fɛɛrɛ jɔnjɔn kɔni sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bi kɛ sababu ye fɛn min ye yiriwa bɛna faso kɔnɔ sɔrɔ ani Mali yɛrɛ denw bɛɛ lajɛlen na se ka lafiya cogoya min de la ni o kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sinsinna min o de ye fond climat o bilali ye sen kan a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ politique ta nasira kɔni fɛ a jirala k'a fɔ ko fond climat ko baara dama dama o kɔni bɛna kalifa o la o baaraw ni kasabi dɔ bɛna don a kɔni bolo yaasa a ka se ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara dɔ kɔni bila sen kan baara minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka waati yɛlɛma ko o kɔni kɛlɛ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ baara 9 bɔɲɔgɔnko o kɔni de bɛna bila sen kan wa a baara ninnu a bɛna ɲɛsin minnu de ma o de ye sifinnakaw ani musolakaw olu de bɛna ta ka se ka baara kɔni kɛ a kɔnɔna na ni kasabi bɛna di u ma o b'o baara ninnu kɔni kɛ wa a jirala fana k'a fɔ ko baara ninnu Mali marabolow n'u ye région ye
ye o tan bɔɲɔgɔnko a bɛna kɛ o kɔnɔ minnu ye cercle ye o 19 ko baara ninnu o bɛna kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen maa min de bɛna kɛ a ɲɛmaaya la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni lɔrɔ bɛɛ o de ye fɛn min ye bureau de l'organisation des nations unies pour l'éducation la science et la culture n'o ye UNESCO mɔgɔw ye olu de bɛna minnu bi Bamako kɔnɔ olu b'u jija a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna wa a jirala k'a fɔ ni baara ninnu a bɛna kɛ min de a bɛna boli min de kan kosɛbɛ o de ye fɛn min ye ka se ka fasodenw k'u kɔni lajɔ kosɛbɛ yaasa gɛlɛya minnu bɛ waati yɛlɛma kow la hali n'o bɛ o bɛ se ka balo hɛrɛ ani baden la ka fɛlɛ jɔnjɔw kɔni fɔ o ye ani ka waati yɛlɛma ka se ka a kɔni kɛlɛli bolo kɔni da cogoya min de la o ko n'o kɔni kɛla o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye baara ninnu fana o bɛna kɛ sababu kɔni ye ka se ka fɛn min ye dumuni ta nasira kɔni fɛ dumuniko gɛlɛya minnu bɛ yen n'u ye baloko ye ka se ka o kɔni kɛlɛ ani fo ka taa se gɛlɛyaba min bɛ yen n'u ye fantan kɔli ye a jirala k'a fɔ o fana ka se ka kɛlɛ cogoya min na du kɔnɔna minnu bɛ yen bi ani jamana yɛrɛ yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ ka tiɲɛ fɛn min ye waati yɛlɛma yɛrɛ kɔni kosɔn ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ gafe 2 bɔɲɔgɔnko o kɔni bilala sen kan yaasa fasodenw u na se ka jɔ cogoya min na hali ni waati yɛlɛma bɛ yen k'u yɛrɛ kɔni lakana kosɛbɛ ni fo ka taa se fana gafew fana wɛrɛ bɛ yen min fana bɛ ɲɛsin o baara kelen kɔni ma fɛn min ye waati yɛlɛma kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ fana fɛn min ye jiko min bɛ yen ka se ka o kɔni se ka fɛn min ye fɛɛrɛ sɔrɔ jiko la fɛn min ye Sahel jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko o baara 2 min bɛna bila sen kan ko fɛn min ye kasabi min bɛna don a senfɛ sa ti dɔ fɛn min ye sefa wari miliyari 100 ani miliyari 30 bɔɲɔgɔnko kɔni de la wa jirala k'a fɔ fɛn min ye o kasabi min filɛ nin ye ko a kɔni bɛna jira a bɔbaw kɔni na don nataw kɔni na fɛn min ye UNESCO maaw kɔni fɛ fɛn min ye tabali munumunulen dɔ kɔni senfɛ Mali kɔni kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ fɛn min ye UNICE ni o ye cakɛyɔrɔ ye min kɔni kɛmɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka di UNESCO mɔgɔw ma k'a jira k'a fɔ o ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka dɛmɛ don fasodenw ma malidenw fɛn min ye waati yɛlɛma kow kɔni na o de hukumu kɔnɔ olu fana kɔni ye laɲini kɛ faso gouvernement kɔni fɛ o ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka baara dɔw kɔni bila sen kan n'u b'a wele ko projet programme k'u bila sen kan k'a jira k'a fɔ o bɛna baara kɛ nin sira kɔni de fɛ ni o baaraw kɔni bɛna ɲɛsin min de ma o de ye fɛn min ye sigida yiriwali Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka fɔcogo kɔni na wa o kɔfɛ Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maa dɔw fana kɔni sugantila yaasa olu na se ka fɛn min ye o projet programme ka olu kɔni bila sen ka joona cogoya min na wa fɛn min ye UNESCO maa ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko ale ni minnu kɔni bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u o ye partenaire kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen ka gafe kɔni bonya gafe min ni a kɔni bɛ ɲɛsin min de ma projet minnu bɛ yen ni u bɛna bila sen kan olu ka projet bɛɛ lajɛlen kɔni ka waliya a waliya cogo kɔni na fɛn min ye togodaw ani jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani fo ka taa se marabolow bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko a ka waliya i n'a fɔ a bɛ ka fɔ cogo min de la wa fɛn min ye Edmond Munkala a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye UNESCO kɔni ye hali sisan baara minnu bɛ yen ni olu gafew kɔni tɛmɛna u ka cakɛyɔrɔ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ani a partenaires bɛɛ lajɛlen ni u tɛgɛnɔ kɔni bɛ o la a y'a jira k'a fɔ o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'u sinsin kan o baarakɛda ninnu kɔni kan hali sisan yaasa ka se ka yiriwa kɔni boloda faso kɔnɔ cogoya min na ka kɛ ni minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye min waliyala juin kalo tile 22 san 2022 min kɔni a kɔni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ sa ko min kɔni taara bala ka ɲɛsin fɛɛrɛw ma minnu kɔni bɛ kɛ sababu ye min ye anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛma bolo fo ka taa se élection kow ma ka se ka kunkilenna kelen sɔrɔ o ko la cogo min na a yirala k'a fɔ sa nin communiqué in kɔni sinsinnen don fɛɛrɛ minnu kan sa o de ye k'a fɔ bɛɛ yɛrɛ bɛ se ka jɛ kelen ma cogo min na bɛ se ka jɛ kelen ma cogo min na walasa ka se ka nin fɛɛrɛ in kɔni waliya wa o yɛrɛ de kɔni ye anw yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goyita yɛrɛ ka ye cogo ye a kɔni yirala k'a fɔ sa o de kɔni kɔnɔna na min anw yɛrɛ ka mara cɛbɔli minisiri ye ani min fana ye anw yɛrɛ ka jamana lakurakurayali minisiri fo ka taa se ministre délégué min bɛ premier ministre yɛrɛ nagakɔrɔ min yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don min ye yɛlɛmaw ye ka don anw yɛrɛ ka jamana politiki kow la ni mamasinaw kɔni bɛna min ye anw yɛrɛ ka jamana politikimaw ye n'o ye parti politikiw ye ka olu yɛrɛ wele ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na walasa min kɔni ye kuntagala kelen ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yɛlɛma minnu ɲɛsinnen don anw yɛrɛ ka jamana politiki kow ma hakaja ka se kalafili ko kɔni ma communiqué in yɛrɛ bɛ min kɔni pereperela tigɛ a yirala k'a fɔ sa ko a dusajɛ min kɔni ye juin kalo tile 23 ye min ye anw yɛrɛ ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don mara yɛrɛ cɛbɔliw ma a yirala k'a fɔ sa ko min ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko kɔni cira président ma o minisiri kofɔlen fɛ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye bɛɛ jɛ fanga maaw
olu yɛrɛ ka kulu fo ka taa se min ye politikima dɔw kɔni ma k'olu kɔni a wuli lajɛ dɔw kɔni na a yirala k'a fɔ sa ko u kɔni b'a yira k'a fɔ min ye ɲɔgɔn ye kɔni ye o daminɛna. Sɔrɔsiw ka ɲɛmɔgɔ soba n'o ye état-major général des armées ye a ko k'a da Maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min kɔni anw de ka sɔrɔsiw ka wulikajɔ ye ko o kɔni bɛ senna halisa walasa min kɔni bamaci wale kɛbaaw ye ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fo u dagayɔrɔw la ka se ka cɛnni dɔw kun cogo min na fo u yɛrɛ dagayɔrɔw la u yɛrɛ bɛ kɛ opération minnu na sa ko plan Maliko ani opération kɛlɛtigi a yirala k'a fɔ sa ko min kɔni ni opération ninnu ye u bɛ ka kɛ sababu ye min kɔni bamaci wale kɛbaaw ye ka se ka cɛnni dɔw kun kosɛbɛ nin waati laban ninnu na o de kɔni hukumu kɔnɔna na bamaci wale kɛbaaw kɔni kɛlen don ka u ɲɛsin nantanw ma ni o ye civiliw ye ka taa cɛnni dɔw kun ka se ka boli cogo min na. Aissata Mayiga ale ɲinini minnu ka k'u la an ka jɛ ka ɲɛmada olu fɛ. Kucala, Buguni, Nara, Sikaso o région nun kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min an ka fintigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni ye baara dɔw bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni kow la walasa tɛgɛ bɛ se ka da bamacimaw yɛrɛ kan cogoya min na. U y'a yira k'a fɔ ko ka an ka sɛnɛ baaraw yɛrɛ kɔni lakanali kɔnɔna la u kɔni ye maa minɛ maa 8 bɔɲɔngo ni bamaci y'a bisikiya yɛrɛ kɔni ɲɛsinen don olu ma olu kɔni bilala kiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko u ye baara dɔw fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka yɛrɛ région kɔnɔna la. Ka fara o kan Jebok, Imanesa, Ekar ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ Gao région kɔnɔ u ka baaraw sera nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ma. An ka fintigilakaw u ye baara dɔw kɔni fana kɛ Jalasagu yɛrɛ kɔnɔna la ni bamacimaw ye maa caman bɔnɛ ani na nin yɔrɔ kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 18 kana se a tile 19 ma san 2022 wagatiw yɛrɛ kɔni na. An ka fintigilakaw u ye wulikajɔ fana kɛ yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min kungo kɔnɔna ma ko Sama ni olu bɛ Wɛnkɔrɔ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de la fɛn min ye bamacima ma 59 bɔɲɔngo ye tɛgɛ yɛrɛ kɔni dara o kan ni bamaci ɲɛma dɔw tun bɛ o la ni o bɛ tali kɛ Jibril Sangare ni ale bɛ bɔ Wɛnkɔrɔ village yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Amidu Bari ni ale bɛ bɔ Mondoro village yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Abu Isuf n'u b'a fɔ ma ko Bodejo Imam Hassan Diko Mokhtar Diko ni olu yɛrɛ kɔni ye jamana wɛrɛ maaw ye wa a yirala k'a fɔ an ka fintigilakaw fana ye mobili 7 bɔɲɔngo yɛrɛ kɔni tiɲɛ ni baara ninnu kɔnɔna la ni o ye bamacimaw bolo mobiliw ye. A yirala k'a fɔ ko Anbori kɔnɔna la juin kalo tile 20 san 2022 u ye bamacimaw dagayɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni jɛnsɛn ni yɔrɔ kofɔlen na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa k'a dɔn bamacima hakɛ min yɛrɛ kɔni fagara o yɔrɔ kɔnɔna la. Hali sisan an ka fintigilakaw ka bamaciwalew kɛlɛli baaraw la anw ka jamana kɔnɔna la u kɔni sera yɔrɔ min ma o ye Jɛnɛ Tɛnɛngu fo ka taa se Sege yɛrɛ kɔni ma o kɔnɔna la u ye bamacimaw dagayɔrɔ dɔw fana kɔni jɛnsɛn ni o kɛra juin kalo tile 22 san 2022 wagatiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. U ye bamacima 2 yɛrɛ kɔni minɛ n'a b'o fɔ olu ma ko terroriste guetteur ka tila ka minan dɔw yɛrɛ kɔni fana minɛ o yɔrɔ kofɔlen na ni o ye Mondoro yɛrɛ kɔni yɔrɔ ye walasa ka dɛmɛ don population ma fɛn min an ka fintigilakaw ye a yirala k'a fɔ ko balo tɔni 177 bɔɲɔngo u ye o kɔni doni ka t'o di farabugukaw ma. Camion 150 bɔɲɔngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye civiliw ka camion ye u kɔni olu dɛmɛ ka tɛmɛ Gao sira yɛrɛ kɔni fɛ Labɛnzanga sira u dara nin camion kofɔlen ninnu kan walasa u bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na. A yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Jalasagukaw ye fɛn min ye balo tɔni 10 bɔɲɔngo ye o kɔni taara ka di olu yɛrɛ kɔni ma wa fɛn min ye balo tɔni 50 bɔɲɔngo ye an ka fintigilakaw ye olu doni ka t'o di Mondoro population ma o yɛrɛ kɔni ma. État-major général des armées ni o ye an ka fintigilakaw ka ɲɛmayaso ye olu kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili yɛrɛ kɔni to i yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko maaw n'u bolofɛnw lakanali ko o kɔni ye olu ka baara ye sanga ani wagati ko wa ko baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ adamadenya hakɛw la sabatili yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko droit de l'homme et du droit international humanitaire. An ma sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na u laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Touré fɛ. Jɛkuluba bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Commonwealth Gabon ale ni Togo jamana olu yɛrɛ kɔni sen donna o kulu yɛrɛ kɔnɔna la ni jamana kofɔlen 2 ninnu a yɛrɛ la k'a fɔ olu ye jamana minnu ni u sen donna ni jɛkulu in kɔnɔ hali n'a sɔrɔ la u ni Royaume-Uni jamana yɛrɛ kɔni foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa duguw de don fɛnɛ dugu minnu bɛ yen nɔ ni anglais fɔ dugu tɛ ni français o fɔ duguw de don ni jɛkuluba in yɛrɛ ni a ɲɛmɔgɔya kɔni bɛ Reine Elisabeth II de bolo. Commonwealth kɔnɔna la jamana
54 bɔyɔngɔ de be a kɔnɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye Britannique jamana ni waleya dɔ kɔni be u ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale kɔnɔna la nka fɛn min ye Togo ni Gabon jamana olu ka laɲiniw ka don ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔna la a kɔni taara bala u ka sommet kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ min kɛra Rwanda jamana kɔnɔ. Rwanda jamana ɲɛmaa Paul Kagame ale ka kumaw kɔnɔna la u ka conférence de presse mun kɛra lajɛ in yɛrɛ kuncɛlu la a y'a yira k'a fɔ ko Gabon ni Togo jamana olu sen donnen nin kulu in yɛrɛ kɔnɔna la ko u be foli kɛ ka ɲɛsin u ma u ka nacogo ɲuman na ni jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔna la wa ko ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko farafina worodugu yanfan jamanaw kan i b'a ye k'a fɔ ko Gabon ani Togo jamana olu le kɛra jamana fɔlɔ ye minnu ni u sen don nin kulu in yɛrɛ kɔnɔna la Rwanda jamana kɔfɛ ni olu yɛrɛ kɔni sen donna la kabini san 2009. Congo RDC jamana kunnafoniw na tasibila wale dɔ o kɔni kan ka ta ka ɲɛsin Patrice Lumumba ma min ni ale yɛrɛ kɔni ka circuit olu kun makɔnɔlen don u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Pankuru min be yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin ma kofɔlen yɛrɛ ni o ye Patrice Lumumba ye ale yɛrɛ kɔni ka circuit ta ka nana ye ni o circuit kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la a ɲiden kelen de b'o kɔnɔ min ni o yɛrɛ kɔni dira Belgique jamana fɛ juin kalo tile 20 tɛmɛnen RDC jamana ma o kɔni kan ka bɔ Lumumba si sɔgɔmadanfɛ yanfanw fɛ ka na u ka jamana kɔnɔna la. Fure ninnu kunbɛli yɔrɔ la u ka jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ale yɛrɛ kɔni kun be maaw kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ minnu taara kunbɛli la Pankuru jigiso yɛrɛ la Kinshasa kɔnɔna la i n'a fɔ u ka programme yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ cogo min na. Afrique du Sud jamana kunnafoniw na denmisɛnnin ka maa 17 bɔyɔngɔ olu yɛrɛ kɔni su kɔni yira ka sɔrɔ hali joginda foyi t'u la a kɛra u ka bariso dɔ yɛrɛ kɔnɔna Afrique du Sud jamana kɔnɔna la ni kunnafoniya ninnu dira u ka polisilakaw fɛ denmisɛnnin ka maa 4 wɛrɛ olu yɛrɛ fɛnɛ minnu ni olu yɛrɛ kun be nin na olu yɛrɛ tilala ka fatu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la. Jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra o kɔɲɔw la o de bɛ tali kɛ denmisɛnnin ka maa 20 bɔyɔngɔ minnu ni olu yɛrɛ bɔnɛla u ni na nin bariso kofɔlen kɔnɔna la. Maaw caman i n'a fɔ nin densomɔgɔ ninnu minnu ni u denw yɛrɛ kɔni k'u tununa u la olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa ka taa lajɛli kɛ n'a sɔrɔla u denw yɛrɛ kɔni bɛ na i n'a fɔ kunnafonidilaw olu bɛ ɲɛfɔli kɛ cogo min na. Jamana maa ɲɛmaaw dɔw olu yɛrɛ fɛnɛ wulila ka taa u kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan yaasa ka taa a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na minisiri min bɛ yen ni u ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don polisilakaw olu ka kɔɲɔw ma ale yɛrɛ kɔni talen nin yɔrɔ kofɔlen na ani ɲɛjiw de tora ɲɔgɔn na morgue kɔnɔna la. A ka kumaw fɔw la a y'a yira k'a fɔ ko ni waleya min ni a filɛ nin ko a bɛ maa dusukun kamikami kosɛbɛ ko ni nin denmisɛnnin ka kofɔlen ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ u si bɛ taa jɔ san 13 fo ka taa se san 14 ma ni u ye morgue yɛrɛ kɔnɔna la ko a bɛ yɛrɛ maa yɛrɛ kɔni dusukun kamikami kosɛbɛ wa ko maa minnu ni tora nin waleya in na a bɛ tali kɛ cɛmani 13 ale ni musomani 8 na. G7 jamana olu ka sommet kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɔni kan ka sigi sen kan Allemagne jamana kɔnɔna la ni o bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Ukraine jamana kunnafoniya fo ka taa se Russie ma u daminɛna se o kɔɲɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen na Moscow ni olu yɛrɛ kɔni ka ɲangiliwale min yɛrɛ kɔni talen don ka ɲɛsin olu ma sanubɔ yɛrɛ sababuya la o de kɔnɔna la Royaume-Uni jamana États-Unis Canada ale ni Japon olu yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko olu bɛ sɔn ni sanction kofɔlen ni o ni ɲangili ye o kuntagala yɛrɛ kɔni ka janya ka ɲɛsin Moscow ma u ka sanu min ni kɔni bɛ nana ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la nka fɛn min ye France Italie ale ni Allemagne fo ka taa se jamana tɔ 3 minnu bɛ G7 yɛrɛ kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛna fara u kan u ka nin embargo in yɛrɛ kɔnɔna la ka sabu kɛ Russie jamana u kɔni bɛ sanu min yɛrɛ kɔni bɔ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni dollar wari miliyari caman de u ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Joe Biden ale ka fɔ la. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka se ka laseli ka we an bɛ an filɛbaga mandiw fo Kulukoro nin wagati in na an b'a fɔ n ko Kulukoro ka bɛɛ ni su aw kan bɛ sini ni Ala sɔnna a ma.